minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna sa ko nin ye bi Mali ka bi don kibaru selen ayiwa bi ye araba ye décembre kalo tile 21 2022 don kibaru min lase aw ma aw denkɛ balimakɛ Bakari Kulubali. Amala dunia ka fɔ an ka ministre min bɛ min ɲɛsɔrɔ an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔw ma n'o ye son excellence Ablaye Diop ye ale ye tarata tɛmɛnen n'o ye décembre kalo tile 20 san 2022 a ye i ka dɔn Antonio Sanchez Bendito Gaspar ni ale ye Royaume d'Espagne o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen de don awa Sahel kɔnɔna na wa ka fara kan Espagne ka lasigiden bɛ an ka jamana kɔnɔ yan a ye ninnu bisimila i ka dɔn o ka bisimilali kɔnɔna na maaw bolila fɛn min kan o ye ayiwa Sahel yɛrɛ a lakana ko hakili falifalila kosɛbɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ Nations Unies ka jɛkulu bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan n'o ye MINUSMA ye u ye hakili falifali kɛ o kan ka fara ATM kan ani ka se ayiwa fɛn caman wɛrɛ ma i k'a dɔn u da sera o bɛɛ lajɛlen ma a yɛrɛ la k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ministre Ablaye Diop ani ayiwa i k'a dɔn Sahel kɔnɔna na ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen nɔ u da tura fɛn min kɔni na o ye ayiwa ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a nafasɔrɔ siraw ye kɛrɛnkɛrɛnnen na awa lakanako i k'a dɔn Sahel kɔnɔna na u da sera ne ma kosɛbɛ. Ambole an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ yen nɔ kunnafonidilaw olu ka kibaruya la i k'a dɔn ko awa bagabaga talen don ka ɲɛsin olu ma ka yira k'a fɔ jalaki dɔ bɛna ta ka ɲɛsin o ma ka kɛ ni ayiwa Burkina Faso ayiwa mara ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ ka d'a kan min bɛ tali kɛ kunnafonidi jɛkulu dɔw la i k'a dɔn k'olu kɔni ayiwa olu sannen don dɔw fɛ walasa ayiwa sigidadenw olu ka hakilinaw i k'a dɔn u bɛ se ka fɛn dɔ don u kunna cogo min na mara ɲɛmaa minnu bɛ Burkina Faso olu y'a kanu cogo bɛɛ lajɛlen la o kunnafonidila minnu filɛ yen nɔ k'u bɛna ɲangili dɔ ta ni ka ɲɛsin olu ma. Walasa ka bi kunnafoniw kuncɛ an bɛ a kuncɛ ni fɛn min ka kibaruyaw ye o ni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ marifa la awa ka marifa kɔni doni ne ka don RDC kɔnɔna na k'a sɔrɔ sɛbɛnw kɔni t'a la awa k'o kɔni ye waleya ye waleya min ni Kinshasa o min ye RDC faaba ye wale min ko a cɛman ye kosɛbɛ o la Conseil de sécurité u ye hakilina dɔ di a kan u kɔni y'a jira k'a fɔ ko marifa minnu bɛ ka don RDC kɔnɔ nin waatiw la k'a bɛna kɛ sababu ye awa Congo démocratique o sɔrɔdasiw k'a bɛn'u bɛri cogo bɛɛ lajɛlen la ne ka civiliw yɛrɛ kɔlɔsi ka u kisi M23 olu ka ɲangataw ma i k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ sa Congo RDC ala ka basigi don a kɔnɔna na. Aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ nin bɛ dan sigi an ka bi don kibaruw la bi araba décembre kalo tile 21 2021 an bɛ aw fo dantɛ foli min na aw kana ɲinɛ n'a ye ja ninnu sɔrɔ aw ka u yɛrɛ kɛ ne ka kɛ u fɛ wa mago bɛ aw ka ladilikanw na sagana ka waati walasa an bɛ se ka kunnafoniko jabɔ cogo min na bi Mali sanfɛ.